wasaden 31 minnu tun kan ka wuli ka bɔ wasabulon kɔnɔna la CEDEAO maaw ka laɲiniw kɔnɔ olu kɔni jɛra ni ka kunnafoni di jɛrɛkɛ bi Memorial Modibo Keita la. Mouvement du 5 juin Rassemblement des forces patriotiques o maaw fana ye kunnafoni di jɛrɛkɛ yaasa k'u hakilina di CEDEAO maaw ka laɲini labanw kan. Alimanaw ni ye aw ka bidon kibaru ale kɔni kunnafoni lakumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye a ti waati janbɔ a y'aw bisimila. Biye araba ye juillet kalo tile 29 san 2020 Net TV jabarani lajɛbagaw a y'aw danse kokura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la. CEDEAO maaw tun nana tile kelen lasigi ka kuma kɛ jamana ɲɛmaa ale ni M5 RFP maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ an ka ni waati laban gɛlɛyaw ye. O jaabiw kɔni dira bɔlɔlɔ sanfɛ u ka lajɛ baralen dɔ la n'a bɛ wele ko visioconférence. Jaabi minnu bɔr'o la o dɔ tun ye ko wasaden 31 minnu ka tali kɛra mankan ye ko k'olu wuli ka bɔ wasabulon kɔnɔna la. Ga o tɛ wasaden ninnu fɛla ye sabula u jɛra ni ka kunnafoni di jɛrɛkɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 11 waati Memorial Modibo Keita kɔnɔna la. Lajɛ in kun tun ye k'a jira diɲɛma la k'olu tɛna sɔn togo si la ka bɔ wasabulon kɔnɔna la ka sababu kɛ CEDEAO maaw ka laɲini ye. Idrissa Badimi ale ni a ka jatala Bakari Kone olu y'an sama min na an ka jan k'o lajɛ. Kɛlɛban fɛrɛ minnu fɔra CEDEAO jamana ɲɛmaaw fɛ u ka lajɛrɛ balalen senfɛ ni o dɔ ye ko wasaden 31 min ni mankan b'u sigili ko la k'u k'u jɔyɔrɔ bila o wasaden ninnu farala ɲɔgɔn kan ni ka bɛn kelen ma k'u tɛ bi u tɛ sini. Député 31 mun fɔra ayiwa anw député 30 an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ ayiwa an bɛnna la k'a fɔ ayiwa CEDEAO ya ni mun fɔ k'a fɔ an ka démissionner a tɛ Mali sariya kɔnɔ parce que Mali constitution b'a yira k'a fɔ député kɔni élu la ni cour constitutionnelle kɔni y'a ka arrêt ta k'a fɔ k'i élu la ka ban dɔrɔn o y'a bannen pewu san 9 mandat de b'i bolo ayiwa o dun ni o fɔra fɛngɛ fɛ constitution fɛ ayiwa o kɔrɔ ye ko cour constitutionnelle ka arrêt segin tɛ se ka kɛ o kan bon donc a fɔlen an ɲɛna ko ka démissionner an ko bon o démission in k'o ɲini an fɛ o ye bingani ye o ye ka bi député kan ye parce que a man ka ɲini an fɛ an ka démissionner. U ka kumalasela y'a jira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye mankan ka wuli kalafiliko la Mali kɔnɔna na k'u kɛtɔ k'u jɔyɔrɔ bila fɔ san 5 ka dafa. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali élection ko la ka départ daminɛna kuma bɛɛ annulation b'a la kuma bɛɛ chiffre mɔgɔ gagné dɔw bɛ perdu a la bɛɛ bɛ 2002 ta caman kalama bɛɛ bɛ 2007 ta kalama 2013 aw yɛrɛ b'o kalama parce que comme a bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ yan a bɔra caman kalama Bamakɔ kɔnɔ yan an minnu ye Katikaw ye ani Kulikoro région mɔgɔw ye a bɛɛ bɛ Naranta kalama k'a fɔ an tun gagné 2013 mais cour constitutionnelle la u y'a yɔrɔ dɔ annulé an bira paix à son âme Ɲame Keita ninnu de passer o la donc a bɛ kɛ tuma bɛɛ Mali élection la depuis élection ko daminɛna mais mɔgɔ si ma kɛlɛ kɛ ka se nin hakɛ ma bɛɛ b'a dɔn président sigi fana la 2018 la IBK a fɔlen cour constitutionnelle ko IBK passera an minnu ye URD mɔgɔw ye ne ye URD mɔgɔ ye anw y'a marche caman kɛ aw yɛrɛ bɔra a kalama k'a fɔ ko bon namara kɛra mais est ce que IBK bɔra a place la a ma bɔ a place la a tora yen donc a b'o cogo de la ni cour constitutionnelle kɔni y'a ka arrêt fɔ tant que an ma sariya yɛlɛma kɔni tant que constitution ma yɛlɛma loi électorale ma yɛlɛma a fɔra cogoya min na a bɛ kɛ ten de donc o kɛcogo in na n'i gagnera ka ban o y'a bannen ye wa i ka mandat ye san 5 de ye. A bɛ taa ɲɛfɛ k'a fɔ k'u ka fanga ɲinitɔnw fana ka dɛmɛ b'u yɔrɔ nin ko in na. CEDEAO ya sariya mun ta ne ye k'a fɔ député ka démissionner député 31 ka démissionner a ma ta Mali sariya kɔnɔ a bɛ Mali sariya sɔsɔ a bɛ constitution sɔsɔ a bɛ loi électorale sɔsɔ parce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a ma sɔn namara kɛra n'a nin yɔrɔ la mais a fɛsɛfɛsɛ yɔrɔ la n'a yɛrɛ la k'a fɔ namara ma k'i la o y'o bannen ni mɔgɔ min ko ka segin o kan e de y'a sariya sɔsɔ donc an nana bi de ka journalistes fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ député ka laɲini kɔnɔna la député bɛɛ b'a la dɛ RPM député b'a la ADEMA député b'a la n ye liste min fɔ nin ye an bɛɛ de don an bɛɛ ko an kana sɔn ka démissionner bon o kɔfɛ parti dɔw bɛ yen olu ɲɛmɔgɔw fana kumana olu y'u ka réunion kɛ ka bɛn a la k'a fɔ ka député kana démissionner n y'a dɔn sariya bɛ député bolo ka démissionner hali n'i ka parti ko i kana démissionner mais an comme démission an ma sɔn o ma bon n'an ka parti fana y'a fɔ k'u ma sɔn démission ma ka fara o kan n y'a dɔn o bɛ an sinsin an ka ko la donc ne mun ye URD mɔgɔ ye URD y'a réunion kɛ kunun k'a fɔ u ka député kana démissionner ayiwa CODEM mɔgɔw fana olu ka président fana y'a fɔ k'u kana démissionner ayiwa APR président fana o fana y'a fɔ k'u ka mɔgɔw kana démissionner. An bɛ don min na ko bi an ka jamana daba wulilen don kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka malidenw bɛn kelen ma walasa an ka jamana ka basigi.
An b'a perepere latigɛ aw ye k'a fɔ ko fili kɛra wasadenw da la CEDEAO maaw fɛ. U y'a jira k'a fɔ k'olu ye maa 30 de ye, k'olu tɛ maa 31 ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen halisa CEDEAO maaw ka laɲiniw bunankun kan. M5 RFP ni o ye Mouvement du 5 juin Rassemblement des forces patriotiques ye. O maaw fɛnɛ ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi yaasa ka ɲɛfɔli kɛ u hakilina kɛra min ye CEDEAO maaw ka laɲini labanw na. Lasigi tun bɛ Imam Mahmoud Diko ale ka ɲɛmaya kɔnɔna la. Umar Traoré ale tun bɛ Semasi siège la NFTV maaw tɔgɔ la. Ça, au Cap Saint-Marie, avec forme de fer. C'est pour cela, Niafo, et je le réitère à cette occasion, que le Mali n'est pas un pays soumis, ce n'est pas aussi un pays résigné. Comment il n'a pas de bénévolat, pour un monde, comment il donc. Je crois que Ambe Wati Mingono, c'est un moment historique dans la vie de notre pays. À Kakambi, Damana Indem Belageli, Anga Frangon Gani, Hakilini Kodoyen, Ani Sabalini Mounui, Ambo Fanapoka Dak, pour qu'on ne cherche pas à nous distraire. Que faire un bé à Fokun de Doré, chercher à nous distraire pour ne pas aller à l'essentiel. Ceux qui ont ça comme projet, qu'ils se détrompent. Moi, je suis là pour comment vous savez qu'on bon anjaka. Comment on peut faire au bateau quand la nuit est fermée pour bedabla. Autre que la mort au cadre, il se trompe. On ne va pas rentrer dans le détail, le diable est dans le détail. Il faut laisser le détail aux autres pour aller à l'essentiel. On a détail tout au boulot, mais nous on va aller à l'essentiel. Nous il faudra correcter où. Nous CEDEAO ma femme, avec tout le respect qu'on leur doit, c'est des chefs d'État. C'est leur droit de ne pas comprendre. Mais Nyanini Toro ni Tononi Bingani be Jamana Minga, Mali de Mununga. On sait qu'à quoi on tourne dans un tour famois. Pour nous, qu'on a fameux, parce qu'ils sont dans leur ce qu'ils sont. Mais on est où? Toro be Rodme, on a Jamana de Ka. Klimbelia be Rodme, on a Jamana Ingoya. Adamadon Benyonga pour Canyon va, car trouver le tas pour Noala. Aberodme, on le fait. Ce que je dis, je le réitère, et c'est ma conviction. Quand on a un problème, c'est de restaurer la nation malienne. Par les Maliens et pour les Maliens. Dans Senga, quand Jamanal l'a dit, avec un tapis fait, machine te fait un veau, ni même si fait un veau, fin de l'année de Africa. Bon, non, ça n'est pas une fois en Caporombe, c'est à dire. Oh, on n'y a pas de Jamanani. Là, Toronaï. Oh, on a une clavion quand on veut que au Jaoulia. Ɲina seliba ale kɔntina la ɲɛnamaya i n'a fɔ san tɔw ta bɛ la ɲɛnamaya cogo min na ka sababu kɛ sɛgɛn ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati ninnu na. Taïriw, finifeerelaw, kundigilaw olu n'u ɲɔgɔnna caman bɛɛ bɛ kule la, bɛɛ bɛ ka i dama kasi a ko la. Aminata Daɲon, Anna Marie Yvonne Traoré ale ni Tijani Sidibe olu yaalala faba kɔnɔna la k'a ko ɲɛɲini an ye. U ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Jumadon ye seliba ye. Bamako dugu girilen do. Bɛɛ lajɛlen wulilen do ka jɔ seli labɛnkow la. Sugu kɔnɔna ɲagamilen do. Hali tagama ma nɔgɔn u kɔnɔna na embouteillage fɛ. Sannikɛlaw bɛɛ bɛ girin na walasa ka se ka u ka denbaya nisɔndiya. Selidon, selimafini sanaw, samara sanaw, fo ka taa se masiri minɛn sabaw ma. I n'a fɔ mèchiw, chaînew ani buguliw. Jama ka ca sugu kɔnɔna na. Nga sanni feere ko bɛ cogo di?
Serigne Kolena ami ala tanu an kɔni an bɛ ka dɔndɔni kɛ nka danfara dɔɔni bɛ ani san tɔw cɛ ka da ka banako in kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman handicapé dɔɔni bon ani ala yɛrɛ ka minɛnw nacogo fana na a ye gɛlɛya dɔɔni don la bon population fana caman bɛ dɔw bɛ siran ka na sugu la bon minnu fana bɛ ka na caman ka wariko fana bɛrɛbɛnnen don donc o bɛ ka gɛlɛya dɔɔni fara ɲinata kan kosɛbɛ. Ni seli ni seliba tɔw tɛ kelen fɔlɔ mɔgɔw tɛ ka bɔ kosɛbɛ ɲinɛ seliba ni seliba tɔw tɛ kelen. Pour le moment an ye min ye bi ani kunu salon ta ka fisa ni nin ye parce que salon ni ɲɔgɔn heure la o y'a sɔrɔ an ka yɔrɔ falen don wa an ye feere fɛnɛ min kɛ an m'o kɛ bi quoi wa kunu fɛnɛ presque san tɛmɛlen kunu n'an ye o ta ka misère ni kunu ye o fɛnɛ jala ni kunu ta ye quoi. Sannikɛla ni feerelikɛla bɛɛ bɛ kule la ko ɲinɛ san ka gɛlɛn. Jabidalaw, finikalalaw, kungilannaw bɛɛ ko marché tɛ ɲinɛ san kɔnɔ ka da kun caman kan. Fɛn bɛɛ ye wariko de quoi. Voilà, ɲinɛ ça va pas trop. Mais on essaie de faire du mieux quoi. Bon, comme coronavirus ko fana donna o bɛɛ ye mɔgɔw kɔ sa. Salon kɔni an ye min kɛ mais ɲinɛ an m'a kɛ fɔlɔ. Ni ye ne yɛrɛ kɔni ɲininka depuis ka daminɛ selidenni na ka na depuis ne yɛrɛ kɔni m'a fɔ mun y'an ka baara yɛrɛ jɔ o ye banako in de ye quoi corona sinon ne yɛrɛ tɛ baara kɛ ni atelier na ne y'o baara kɛ atelier ba dɔ la Maɲanbugu quoi an ka produit ta extérieur la les frontières datugula don atelier datugula donc an bɛ yala sisan yɔrɔ la k'a kɛ atelier mankanninw na sisan. Client kɔni bɛ na o b'a fɔ ko wari tɛ yen wari ka gɛlɛn jamana kɔnɔ wari tɛ yen nɔ bɛɛ de bɛ kasi an dala yan nɔ an fana bɛ kasi parce que fɛn t'an yɛrɛw bolo. Y'a ye jamana ka gɛlɛ client bɛ bɔ kelen kelen de client caman kɔni tɛ yen bɛɛ ko jamana ka gɛlɛ a ka gɛlɛ fɛn tɛ bolo la denbatigiw bɛɛ bɛ n'a kasi an dala fo dɔw bɛ segin ka t'u ka so u tɛ se ka sanni kɛ. Jama kelen don ka sugu fa nka a bɛɛ tɛ sannikɛla ye filɛlikɛlaw ni sɔngɔɲinikɛlaw de ka ca a la. Les mèches 2 mètres kɛmɛ 2 ani 50 kɛmɛ 5 kɛmɛ 6 ka taga 2000 ninnu na donc o bɛ crise de yira parce que e ɲɔgɔn fɛn sanna tɛ wari ka k'i kun quoi ni wari tɛ mɔgɔ kun i tɛ se ka sanni kɛ sinon mɔgɔw bɛ bɔ u bɛ na filɛli kɛ. Gɛlɛya mana kɛ cogo cogo garizɛgɛ dumantigi bɛ ji feere bada la. An bɛ alhamdulilayi fɔ an bɛ ala tanu tiɲɛ yɛrɛ la dɔɔni bɛ an bɛ ala tanu mais a tɛ n'a fɔ kɔrɔlen quoi parce que d'habitude seli depuis seli tɔw tile 10 ye an bɛ si ɲɛna daminɛ mais an ye si ɲɛna yɛrɛ de. Ni semaine yɛrɛ kɔnɔ 3 jours dɔrɔn an y'o kɛ si ɲɛna na aw kɔni tɛ b'aw kɔrɔlen mais an bɛ ala tanu dahirimɛ bɛ de sɔrɔ. Ala ka seli musaka nɔgɔya denbayatigi bɛɛ ye walasa u ka se ka seli kɛ lafiya ni nisɔndiya kɔnɔ. Halisa ala ka nɔgɔya kɛ Mali jamana kɔnɔna la o kunnafoni de bɛ an nata diɲɛ seleke 4 kibaruyaw la o min labɛnnen bɛ an bolokɔrɔ min sɔrɔla o ko la an ka jɛ an k'o lajɛ. Bi diɲɛ seleke 4 kibaruyaw la HCR ni o ye Haut Commissariat des Réfugiés ye o ye kunnafoni sɛbɛn kɛ bi juillet kalo tile 29 farafinden minnu b'a ɲini ka taa farajɛla duguma sira fɛ olu ka laharayaw kan taama sen fɛ u ko u ni maa 16 ka kuma ɲɔgɔnya de y'a to u sera ka kojugu ninnu perepere latigɛ olu y'a jira k'a fɔ ko maa 2000 fatura olu yɛrɛ ɲɛna wa a sigiyɔrɔma 2 bɛɛ ka saya bɔra bingaliw kɔrɔtigɛliw ani tɔɔrɔw de la ko ni walejugukɛla ninnu bɛɛ bɛ finitigilakaw de cɛma ani fɛnɛ maa minnu bɛ u la tɛmɛ siraw fɛ HCR maaw ka ɲinini ninnu jaabiw filɛ ko Niger ni Libi dancɛ ye faratimayɔrɔba ye o kɔfɛ ko k'a ta Libi woroduyanfan na Bani Walid ka taa bila Tripoli o fɛnɛ tɛ yɔrɔ ɲuman ye ka sɔrɔ farajɛla ɲinibagaw ka taama bɛ daminɛ o yɔrɔ in de la. Haut Commissariat des Réfugiés ye wele bila yaasa maa ninnu ka se ka lakanda ani fɛnɛ ka bingalikɛla ninnu kɛlɛ. An bɛ an kunda Egypte jamana kan. Egypte bɛna kan di k'a fɔ u bɛna Libikaw dɛmɛ k'u ka lakana kolo sigi. Mankan daminɛna ko kura nin kalo in na fankelen fɛ Belligérant dunanw ni Turki cɛ fan dɔ in fɛnɛ fɛ Egypte ni Russie cɛ. Egypte wasabulon ye yamaruya di kɛlɛbolo dɔ ka taa dɛmɛ don Libikaw ma. Don damadama sanni o cɛ Abdel Fattah al-Sisi tun ye dantigɛli kɛ k'a fɔ
ko Egypte tena to fɛnkɛ bali ye bagabagali ɲɛma min ɲɛsinen bɛ a ka jamana lakana ani Libi jamana lakana ko ma. Ni kunnafoni de bɛ an nata Chine dugukolo kan ko coronavirus banakisɛ b'a sɔn hali san Chinois fɛ ko maa bananenw tɛmɛna ko kura maa 100 kan Chine jamana kan ko ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ kabini avril kalo tɛmɛnen tile 12. Chinois ka kɛnɛya tigilamaw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ 98 olu ye banakisɛ in sɔrɔ Chine dugukolo kan, mɔgɔ 3 olu ni banakisɛ in bɔra jamana wɛrɛ de kɔnɔna la. Ko duguba caman datugulen don, jamajɛ sɛgɛsɛgɛliw carilen bɛ fan bɛɛ fɛ. U labana k'a fɔ ko maa 100 ni kɔ bananen ninnu tila bɛɛ bɛ bɔ Xinjiang mara de kɔnɔ, jamana woroduguyan fan fɛ. Diɲɛ seleke naani kibaruya ninnu ne bɛna dansigi aw ka bi don kibaru la, o min labɛnna ni ka lase aw ma fasirijama bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la. An ka foli bɛ aw ye fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An bɛ Ala deli halisa Ala k'an ka gɛlɛya ninnu ban ka bɛn ani keleya k'o sinsin an ka ban Maliba kɔnɔna la. Ala k'an bɔ su la.